Après 10 ans de présence des forces étrangères sur notre sol, nous avons compris que la logique était plutôt d'entretenir l'insécurité. Finitigilakaw yelekaw ka san 10 toli kɔfɛ an ka dugukolo kan an y'a faamuya k'a fɔ ko u ka laɲini tun ye lakanabaliya k'o lakolo an ka dugukolo kan ani an nɔrɔlen ka to u la. O de kun y'a to Mali jamana wulila k'a yɛrɛ ka lakana ta a yɛrɛ bolo la. Avec la nouvelle dynamique consécutive au retrait de la MINUSMA et les opérations militaires en cours, hakilila kura min bilala sen kan ni o nana ni MINUSMA ale ka tagali ye ani Sardasiw ka larawuli baara min bɛ senna nin wagatinin na Mali bɛna a ka kanabilali sɔrɔ a ka dugukolo fɛrɛ kɛnɛ kan. Je voudrais, en cette circonstance, saluer les partenaires sincères du Mali. O hukumu kɔnɔna la a ka di n ye ka tasibila kɛ Mali terilaka yɛrɛw ye kɛrɛnkɛrɛnlela Rusi jamana ni ale ka wulikajɔ ani kɔkɔrɔma doli ye a to an ka kanabilali ale sera ka makaran jamana kɔnɔna la farafina tilebiyanfan ani duniya yɛrɛ kɔnɔna la ni funteni ani hakilila minnu tɛ bɛn o caman o de bɛ senna nin wagatinin na. D'où un changement radical de mode opératoire. O nana ni yɛlɛma belebeleba de ye wulikajɔ min bɛ senna ka ɲɛsin marifatigi jatigɛwale mɔgɔw ma n'o olu ka baara cɛjugu o ye bi ka taga bin faso jamaw minnu ma min u ma bɔ olu kan ka ninjuguyawale ta ka ɲɛsin u ma ni o kɔmasegi la Mali finitigilakaw fɛnɛ wulilen don o kama k'u kɛlɛ. A daluya laban o ye fugariya binkani ani nijuguya binkali min kɛra Baton ka Tombouctou ni a bɛ Bamba mara la. Denbaya minnu ni u ka mɔgɔw kɛra fure ye bɛɛ duwawu kɛ jamana tɔgɔ la. Aux familles endeuillées, je présente les condoléances de la nation.